Sibiri November kalo kile muga ani fila samba filan muga anduru DMS-TV chena muso auniche auni yantuma ayo bismillah nga jamana ko ka kibaru kena o konfoli ani tanu wan kanu wana lame bago bela jeli malikono ani malikoka ayo ko ka kibaru no wakati sili fulu ko fe kuna fulu ba minu mabulu kulu da kulu ka ulu do betalige ina fanya yere ba kalam hawe kalu da madama yere bon mali ale yere kon metajma fe yere ku gele yere kon nana kosobe uko hukumle lanya yi ka fuko yurisi ale yere kon me fe ka dimetlene yere do mali jamana yere ma yurisi hayra ka fukali bena yurisi ka corps de défense africaine yere blaga na mali jamana kon nana ni olu yere yurisi fintigla kaw yere minu yere be barake farafina jamana yere kon nana o la sel belebele yere kira Maria Zakharova refeni o yurisi ka ko kan ko ministre ale ga kuma la selari ni ata la wala sa tajma fe yere ga do mali jamana konna na fo agateme jiba yere de sanfe wal masiraba yere de kan nga ka sababu ke lakana bala yere siraba nunu yere ka aleni keleba menu me region yere konna na tajma fe kamyo yere kon kuntega sega do mali jamana konna na ore na ni gele ba yere bela jelen yurisa alika de mere mi yen ko yere la halebe fe ga lakana yere de sabati mali jamana konna na len ka kamyo menu yere be do mali jamana konna na ninga olu yere la do lakana yere konna na wala sa okun yere bela jelinga nyana bo ye fere belebele yere do de latige mi kube na poste de contrôle belebele yere do sigi siraba yere dala alen ga fintigla ka chama yere bla siraba nunu yere ka wala sa camion nunu yere bisika do lakana konna na chugumi yere la wa fana kube na patrouille aérienne ba yere fana ke wala sa ka kolosil ba yere ke zone minu yere ga gelen kosobe ugan bela jelele ni wala sa ka tajma fe nunu kon camion la do mali jamana konna na lakana yere konna na kasur attaque fo yere makula wa fana wasika do wakati yere fana konna na karbira yere na fa ba yere de bali la jen jamana yere konna na kerengere ne ala kase transport ko alen kuran ko fuka ta se docteur so yere ma haleni chagara belebele fana magube tajma fe yere la ali senegalaw bela jenere fana magube tajma fe yere la ni gele ado no tajma fe yere konna jamana mi konna no be sababu ko jamana yere ga baro bela jenere re sumaya hirisi sendo ko la wala sa tajma fe yere kon gele to yere garna juguya mali jamana konna na alen ga baski belebele yere fana do mali soro ko yere fana la yurisi gan teme ban yere do ni mali jamana yere ma wege sababu ka yurisi alen mali ga jenyo ya chama yere de to sinsi alen ga dana belebele yere de do ga politique ko yere la wa yurisi ala ira ka foko sanga an wakati bela jele la kale yere kon ni labelo ko ni mali wal ma burkina ube niger ko no yere kon magube demela ninga taka deme yere do olu yere ma tele yere la abe kalo dama bossi sa mali haliga container bafla an kemenani yere de balelendo Dakar port yere la ni o Senegal fa ba yere yi wale mi yere kon kera gele ba yere de mali soro ko yere la kerengere ni ala maminu yere ga minanu yere be o port nunu yere la Dakar port yere port belebele ni mali aliga mina chama yere kon be doni o yoro nunu yere yi kasababu ke kogoji ko yere sabla kogoji yere kon te mali jamana yere kon nana na mali aliga container chama yere de baleno Senegal jamana kon nana kasababu ke ga fen yere kon masika organiser kanya aleni o port yere faleno kosobe sabula place chama yere konte wala saka mali minanu yere fana blaino wa waseben fana traitement yere bela jele yere fana kasuma ode kera sababu ka mali ga ni mina badin yere bela jele yere kon bala Dakar jamana konna na o minanu balali Dakar port yere la kera sababu ka perti bayre do mali soro ko yere la alen ka mina chama minu yere kon kunga livrer tele yere la ni ngolu bela jele baro sumaya wa maminu yere ga minanu nu yere kume o minanu chema hakera musaka bayre de olu yere fana bulu oko hukumne la ka fuko la je bayre do kera jamnya joni o be Senegal yere jamana konna na Fati Diouf ni o Senegal ministre des transports haleni mali ministre des transports yere nyogonche uga o la je yere senfe Fati Diouf ali hakilna si kuma yere fo mali jamana yere sabula ya ida ka fuko be na usobonu dongo bela jele yere ke wala saka minanu nu yere bela jele bila kana mali jamana konna na Senegal ya ida ka fuko ali bena demetelia yere ke wala saka duan mo yere ga bara la telia chugum yere la minanu yere be segana telia yere la mali jamana kono kaminaw yere la boli halen ku doni nogoya mali jamana konna na wa fana ku be nu segonu dongo bela jele yere ke wala sa minanu yere be segana la kana yere la mali jamana konna na chugumina Senegal ale yere kon me fega yere mali jamana yere la ku be na minanu yere kon bila kana telia yere la kana fana konna na
Mali ka mina chama minnu yɛrɛ bɛ bɔ jamana wɛrɛ kɔnɔna na ni kana Mali kɔnɔna na o chama yɛrɛ kɔni gulonnen do Senegal port ko yɛrɛ de la ni o mina ninnu yɛrɛ kɔni balana Senegal jamana kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ka na ni wari tiɲɛ caman yɛrɛ de Mali cakɛda caman yɛrɛ la wa a bɛ kɛ sababu ye ka minɛnw fana sɔngɔ yɛrɛ kɔni gɛlɛya kosɛbɛ wa i bɛ taa sɔrɔ ko cakɛda caman yɛrɛ de bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ka baarakɛminɛn caman yɛrɛ t'u bolo Fatou Diop ale yɛrɛ ka nin laseliba yɛrɛ kɔni hakilinasigi yɛrɛ de Mali sɔrɔko yɛrɛ la Senegal ka nin décision ba yɛrɛ kɔni tali bɛna kɛ sababu ye ni Mali ka conteneur 2,400 min yɛrɛ bɛ Dakar port yɛrɛ la ni olu yɛrɛ kana Mali jamana kɔnɔna na teliya yɛrɛ la camion olu yɛrɛ fana bɛ na ni minɛn ninnu yɛrɛ Mali jamana kɔnɔna na wa maa minnu yɛrɛ ta ye minɛn ninnu yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ se k'u ka minɛnw yɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ yɛrɛ la wa musaka caman yɛrɛ kɔni minnu kun b'u da la caman yɛrɛ bɛna bɔ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana la Senegal ka nin décision yɛrɛ n'a ka nin laseli yɛrɛ kɔni ye kunnafoni dumanba yɛrɛ de jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔko baarakɛlaw yɛrɛ bolo Alamisa tɛmɛnen Novembre kalo tile 20 san 2025 a yirara k'a fɔ ko tasuma belebele yɛrɛ dɔ kɔni wulila COP30 kɔnɔna na ni o bɛ Blême dugu kɔnɔna na Blême yɛrɛ bɛ Brésil jamana kɔnɔna la Amazonie ale mara yɛrɛ la o COP30 yɛrɛ la ni diɲɛ jamana ɲɛmɔgɔba caman yɛrɛ kɔni kun kan ka taga ɲɔgɔn fara o yɔrɔ yɛrɛ de la walasa ka taga kuma waati yɛlɛma cogoyaw yɛrɛ kan ko o wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛra haminakoba yɛrɛ de mɔgɔw yɛrɛ bolo sabula ko COP30 yɛrɛ kɔni baara kun daminɛna kabi waati dama yɛrɛ kɔni bɔ o wale yɛrɛ kɔni kɛra haminakoba yɛrɛ de ye sabula ko COP30 baaraw yɛrɛ kɔni kun daminɛna k'a bɛ kalo dama yɛrɛ kɔni bɔ ko tasumaba yɛrɛ wulila yɔrɔ min yɛrɛ la k'o ye installation yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ yɔrɔ min yɛrɛ la ale ni minɛn caman yɛrɛ kɔni kun labɛnnen bɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ la k'a daminɛna yen de wa tasuma yɛrɛ kɔni ka fanga yɛrɛ kun ka bon kosɛbɛ o kɛra sababu ye ni maa caman yɛrɛ kɔni yɛrɛ ɲini ka bɔ o zone yɛrɛ kɔnɔ seere minnu sɔrɔla ni an ye ja minnu yɛrɛ kɔni ye bɔlɔlɔsiraw kan an y'a ye k'a fɔ ko tasuma yɛrɛ kɔni kun fanga yɛrɛ ka jugu kosɛbɛ wa sisiba yɛrɛ de kun bɛ ka bɔ a la o kɛra sababu ye maa caman yɛrɛ kɔni yɛrɛ ɲini nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kunnafoniya foyi yɛrɛ de kɔni ma sɔrɔ k'a fɔ ko ni maa yɛrɛ kɔni ne bɔnɛna ani na nin ko yɛrɛ la an kɔni y'a ye k'a fɔ k'u kɔni kun bɛ ka maaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ walasa k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ boli walasa k'u kisi farati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma Blême pompier mɔgɔw yɛrɛ nana teliyaba yɛrɛ de la o yɔrɔ yɛrɛ de la ni ka na ni tasuma fagalanw yɛrɛ ale ni setari minnu yɛrɛ falen no ji yɛrɛ la walasa ka tasuma yɛrɛ faga teliya la ka COP30 baarakɛla ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ni k'u bɛɛ lajɛlen boli halen ka o yɔrɔ yɛrɛ fana lakana walasa ka maaw yɛrɛ kisi farati wɛrɛw ma pompier ninnu yɛrɛ ka laɲini de walasa ka tasuma yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ faga waati teliya yɛrɛ kɔnɔna na walasa a kana se ka cari ka taa yɔrɔ wɛrɛ yɛrɛ la sabula ko zone yɛrɛ kɔni ka bon kosɛbɛ wa installation caman yɛrɛ de kun bɛ zone kɔnɔna na COP30 yɛrɛ ye diɲɛ ɲɛnajɛ belebele yɛrɛ dɔ de min yɛrɛ kɔni kun kan ka kɛ san 2025 yɛrɛ kɔnɔna na Brésil jamana kɔnɔna na ko maa caman yɛrɛ de kɔni kun kan ka na ni ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ yɛrɛ la ko nka ni tasuma ba yɛrɛ kɔni wulila ni cogo yɛrɛ la o bɛ kɛ sababu ye k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ subaya wa fana maa caman yɛrɛ fana bɛ siran ka na ni ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ yɛrɛ la sabula u b'a bila u kunna k'a fɔ ko lakanaba yɛrɛ de tɛ o yɔrɔ yɛrɛ la k'o de kɛra sababu ye ne ka tasuma yɛrɛ la wuli wa fana maa minnu yɛrɛ bɛ ka nin ko in yɛrɛ organiser pression ba yɛrɛ de bɛna sigi olu yɛrɛ kan walasa u bɛ se ka baara ninnu kɛ teliya yɛrɛ fana la nin tasuma wuli yɛrɛ kɔni ma bɛn wagati ɲuman yɛrɛ la sabula Brésil ale yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ k'a se de jira jɛman yɛrɛ la ka COP30 yɛrɛ labɛn k'a ɲɛ Amazonie dugu yɛrɛ kɔnɔna na nka Brésil gouvernement ma ale ni maa minnu yɛrɛ tun bɛ ka ko in yɛrɛ organisation bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ n'u seko ni dɔnko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ walasa ka nin baara ninnu yɛrɛ kɔni boloda walasa a ka ban teliya yɛrɛ fana la cogo min na walasa COP30 yɛrɛ kɔni kun ɲɛnajɛ kun kan ka kɛ don min yɛrɛ la a kana taa k'u yɛrɛ kɔni to fewu u bɛ fɛ ka retard bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de bali u ka ko ninnu labɛnni yɛrɛ baaraw yɛrɛ la an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi Brésil autorité maaw yɛrɛ kɔni ma bilan dafalen yɛrɛ kɔni di nin ko in na n'a sɔrɔ ni maa yɛrɛ kɔni bɔnɛna o nin na walima n'a sɔrɔ maa hakɛya min yɛrɛ kɔni jiginna nin ko in yɛrɛ kɔnɔ u kɔni ma o bilan yɛrɛ kɔni di fɔlɔ nka wagati min na kɔni n'u kɔni nana ni bilan dafalen yɛrɛ kɔni di an bɛ tila ka na o da u tulo yɛrɛ kɔni ka don n'a nata don kibaruyaw yɛrɛ la Niamey ni o ye Niger faba yɛrɛ de ale gouverneur kɔni y'a décidé ka ONG ale ni association 320 olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ suspend Niger jamana kɔnɔna na o kɔrɔ de ye k'a fɔ ko yamaruya fosi yɛrɛ de tɛ o ONG walima o association mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni bolo u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ Niger jamana kɔnɔna na walima u k'u ka projet yɛrɛ dɔw sigi sen kan ko fɔ ni ɲɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔla situation yɛrɛ la ni ONG ninnu ka baara joli bɛɛ lajɛlen sababu bɔra de k'a fɔ ko ONG ninnu yɛrɛ kɔni ma sɔn fewu k'u ka san 2024 état financier ninnu kɔni cari u ka journal officiel yɛrɛ la ko k'a sɔrɔ ko yirali yɛrɛ kɔni jagoya yɛrɛ de
Niger jamana kɔnɔna na. État financier yɛrɛ kɔni ye sɛbɛn dɔ de ye min b'a yira k'a fɔ ONG yɛrɛ kɔni u bɛ ka baara yɛrɛ kɛ cogo min yɛrɛ la ale n'u ka wari ninnu yɛrɛ bɔra jamana minnu yɛrɛ kɔnɔna na. Ale ni k'a dɔn u bɛ fɛ ka joli yɛrɛ de kɔni bɔ ka don u ka projet yɛrɛ la ale n'u bɛ ka projet minnu yɛrɛ kɔni sigi sen kan fana. Ko o sɛbɛn ninnu yɛrɛ kɔni carili u ka Niger jamana kɔnɔna na ko kun de walasa ka yuruguyurugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ dabila ale n'u k'u ka baaraw yɛrɛ lajɛya jamana bɛɛ lajɛlen ye. Ale ni k'a dɔn ni o ONG maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka wari ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ labaara i n'a fɔ u yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogo min yɛrɛ la sabula ko wari ninnu caman bɛ bɔ jamana wɛrɛw yɛrɛ de kɔnɔna na. Niger gouvernement maaw yɛrɛ ka nin décision yɛrɛ kɔni kun de walasa ka ONG minnu yɛrɛ kɔni tɛ sɔn ka jamana sariyaw yɛrɛ kɔni bato ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔ yen ani ni minnu yɛrɛ kɔni ka wari tɛ wari jɛlen k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔ yen. O ka gouvernement maaw ye nin décision ta walasa ka ONG minnu yɛrɛ tɛ sɔn k'u ka jamana sariyaw yɛrɛ bato ale ni minnu yɛrɛ ka wariw yɛrɛ tɛ wari jɛlenw yɛrɛ ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔ Niger jamana kɔnɔna na. Ale ni k'a to ko ONG ninnu tɔw bɛɛ lajɛlen ninnu yɛrɛ fana ka to ka t'u ka état financier yɛrɛ kɔni yira état hale ni population maaw yɛrɛ la. O wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka u ka baaraw bɛɛ lajɛlen layiriwa hale ni ka danaya yɛrɛ sabati u ni ɲɔgɔn cɛ. Ale ni financement minnu yɛrɛ kɔni bɛ di walasa ka u ka jamana yɛrɛ la yiriwa ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ lakana. O la sa ko ONG ninnu minnu yɛrɛ kɔni tɛ sumana olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka bɔ walasa ka t'u ka état financier yɛrɛ kɔni cari u ka bɔlɔlɔsiraba yɛrɛ sanfɛ ale ni ka sɛbɛn jɔnjɔnw yɛrɛ fana di ka tila ka jamana sariyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bato. Ko n'u yɛrɛ kɔni ma sɔn o ko fɔlen yɛrɛ kɔni ma k'u ka cakɛda ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ tila ka datugu Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na badabada yɛrɛ. Nka ni ONG ninnu yɛrɛ fana ka baara jɔli yɛrɛ kɔni wagati kuntagala surunni yɛrɛ kɔnɔna na. Nka ni ONG ninnu yɛrɛ fana kɔni sɔnna état ninnu ka fɔlen yɛrɛ kɔni ma o bɛ kɛ sababu ye ni ka u ka baarakɛyɔrɔw yɛrɛ lajɛ hale ni k'u ka financement yɛrɛ fana baaraw yɛrɛ kɛ ka ɲɛ. Niger ka nin décision belebele yɛrɛ kɔni talen o b'a yira k'a fɔ ko Niger autorité maaw yɛrɛ kɔni de bɛ fɛ ka segin ka kɔlɔsilibaw yɛrɛ kɛ hale ni k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bila sen kan ka ɲɛ ale ni ka u ko ne Niger autorité maaw yɛrɛ kɔni ye nin décision belebele yɛrɛ kɔni ta k'o kɔrɔ de ye k'a fɔ ko Niger autorité maaw yɛrɛ de bɛ fɛ ka segin k'u ka contrôle yɛrɛ ta u yɛrɛ ye ale ni ka u ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bila ordre la ka yuruguyurugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛlɛ financement ko yɛrɛ ta fanfɛ. Ni décision yɛrɛ kɔni tali yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ population maaw yɛrɛ kɔni bolo gɛlɛya dɔɔni ye sabula a bɛna olu ka baara dɔw yɛrɛ kɔni bila retard yɛrɛ la. Nka décision yɛrɛ kɔni fana bɛna kɛ sababu ye walasa ONG ninnu maa ninnu yɛrɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ jɛlenya yɛrɛ. Nka u ka décision yɛrɛ fana tali yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye walasa u ka ONG maa ninnu yɛrɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka kɛ jɛlenya kilennenya yɛrɛ fana kɔnɔna na hale ni wagati kuntagalajan yɛrɛ fana kɔnɔ. Ni de bɛ dan sigi an ka bi ko kan kibaruyaw kan an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.